balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati sele min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usman Erik Jakite ka se ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛn ye septembre kalo tile 19 ka taa bila karidon na septembre kalo tile 25 o wagati kibaruya de bɛna lase aw ma ka aw ladɔnniya ko ni dɔgɔkun in kɔnɔna na doloba fila nɔrɔ de barikalen don ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. O ye doloba fila jumɛn ye? O ye Gɔku ale ni Sigilolo. Gɔku ni Sigilolo olu de nɔrɔ ɲɛsinen don bɛɛ lajɛlen ma. Kawula kalo fɔlɔ dolo ale ni samiya kalo sabanan dolo. Nin dolo fila ninnu de nɔrɔ ɲɛsinen don bɛɛ ma. A b'a yira k'a fɔ nin wagati in kɔnɔna na ni dɔgɔkun in yɛrɛ kɔnɔ samiya bɛ ban pep. An bɛ taa Kawula kalo fɔlɔ la ni o ye balansi mɔgɔw ka wagati samiya bɛ ban ni dɔgɔkun in yɛrɛ kɔnɔna na. An bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na. Bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la. O b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Isufu ka so. Funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wasaw ani kunkɔrɔtaw olu bi aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kunnafoni siraw olu jɛlen don nka kɛrɛnkɛrɛnnenya na dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw de la aw bɛ se ka na wasaw ani kunkɔrɔtaw ani garisigɛw fo ka taa se sɔrɔw ma. Dɔgɔkun laban yɔrɔ ta fanfɛla la i b'a ye sɔrɔ donta o de fanga ka bon ka tɛmɛ bɔta kan. Ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛ so denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Adama ka so. Funteni kalo filanan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ bana min o fanga ka bon aw ka sira kan aw ka wulikajɔw aw ka nafaw nɔfɛ gɛlɛya bɛ don olu la. Ɲɔgɔn lafaamuyabaliya aw ni aw jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se aw jigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛ o kɔnɔna na ka ɲɛsin aw ma. A b'a yira k'a fɔ ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw ka wulikajɔ nafamaw bɛɛ lajɛlen aw k'u bila ka wagati wɛrɛw kɔnɔ kamasɔrɔ ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ o la. Bɔta o de fanga ka bon ka tɛmɛ donta kan. Yɛrɛkɛliw olu fanga ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ donta kan. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux Badu denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Dawuda ka so funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wasaw ani nisɔndiya ko olu caman bolo dalen don ka ɲɛsin aw ma. Kunkɔrɔta bɛ aw ye sira caman fɛ kamasɔrɔ aw lamɛnnen don kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Jigiyaw siraw olu barakalen don ka ɲɛsin aw ma. A b'a ladɔnniya ni aw bɛ ko kura minnu boloda aw bɛ se ka olu boloda ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni ye aw ka wulikajɔ wagati ye. Ko kura bolodaw olu bɛ nafa sɔrɔ aw ka fanfɛ kosɛbɛ. Aw lamɛnnen don wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye. Ni dɔgɔkun in kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Idirisa ka so kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun bɛ daminɛ sumaya la ka tila ka taa laban o sumaya kelen na. Aw bɛ mɛn makɔnɔni na kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ la layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye gɛlɛya bɛ se ka don olu sɔrɔlu la. Olu layidukan ninnu timɛli bɛ se ka gɛlɛya kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nka dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati aw bɛ se k'aw jigi da garisigɛ balilenw kan. Nka dɔgɔkun bɛ taa se laban yɔrɔ aw b'a hakili to aw yɛrɛ la. N'o tɛ aw bɛna sɔrɔ fitinin min fana kɛ dɔgɔkun daminɛ na olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ aw bolo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Sumayaw walew olu fanga ka bon aw ka ko la kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni ye mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Ibrahima ka so samiya kalo filanan denw Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ mɔgɔw de bɛna a essayer ka ɲɛsin aw ma ka se ka a fɔ ko u bɛna i n'a fɔ k'u profiter aw la ka se ka na baga aw ma walima aw ka sɔrɔ nɔfɛ ka se ka na gɛrɛ aw la. A b'a yira k'a fɔ tiɲɛnikɛlaw minnu bɛ tiɲɛni kɛ ka taa sira jugu kan olu de bɛna gɛrɛ aw la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ ko aw bololafɛnw ani aw ka nafasɔrɔ sirafɛnw k'a ka se ka hakili to olu la kosɛbɛ kosɛbɛ. N'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na tiɲɛni olu ani yɛrɛkɛli
o sababu bɛ se ka bɔ mɔgɔ wɛrɛw la ka ɲɛsin aw ma. O b'a yira k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw ka hakilinaw olu man ɲi ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na. Fɛn fɛn bɛ tali kɛ musaka bɔli kan, ni aw bɛ musaka o musaka bɔ fo aw ka jateminɛba kɛ a la, n'o tɛ a musaka ninnu caman bɔli bɛ tila ka kɛ nimisa ye aw ma kɔfɛ. O b'a yira k'a fɔ aw ka baara kɛ ni aw yɛrɛ hakilinaw ye. Mɔgɔ minnu bɛna gɛrɛ aw la nin dɔgɔkun kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen tɛ aw ni kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 23 la ka n'a bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimisodenw. Mɔgɔ minnu bɔgɔtala Isa ka so samiya kalo sabanan denw viergew nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ yɛlɛmaw ko kura bolodaw olu barikalen don aw fan fɛ kosɛbɛ. Hakilina kuraw ka se ka olu lawaleya olu barikalen don aw fan fɛ. Jigiya siraw olu barikalen don aw fan fɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ ni aw bɛ fɛ ka ko kura min kɛ walima aw bɛ fɛ ka sira kura min taama a bɛ se ka olu daminɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na. Ko don nataw la k'a bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la. A bɛ se ka kɛ kunkɔrɔta ale ni wasa ye aw ma don nataw kɔnɔna na. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ nin dɔgɔkun kɔnɔ. Ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka n'a bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw furusodenw. Mɔgɔ minnu bɔgɔtala Umaru ka so kawula kalo fɔlɔ denw balansiw ni dɔgɔkun kɔnɔna na nisɔndiyaw ani wasaw olu ɲɛsinnen don aw ma. Kamasɔrɔ kamanagan ko tun bɛ aw la don min na ko tɛmɛnenw na ko aw bɛna solution sababu ɲuman sɔrɔ olu la ka se ka o kamanaganw k'olu wuli ka bɔ aw kan. Nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw kumakan olu barikalen don kosɛbɛ wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati. Ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka n'a bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibisodenw. Mɔgɔ minnu bɔgɔtala Ayuba ka so kawula kalo filanan denw scorpion ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw kana fɔ ko aw bɛ mɔgɔw la jagoya ni aw yɛrɛ dalakanw ye. Kamasɔrɔ aw dalakanw olu barikalen tɛ ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ na aw bɛ ko o ko kɛ fo aw ka hakili to aw yɛrɛ kumakan na. Kamasɔrɔ aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye sira caman fɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na. O bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka bana mini don aw ka laɲini kow la, garisɛgɛ kow, sɔrɔ kow ani wulikajɔ minnu bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana mini don o la. O b'a yira k'a fɔ aw ka lamɛnni caya ka tɛmɛ aw ka fɔli kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na. K'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma farigan balilenw bɛ se ka kun ɲɛsin aw ma. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka n'a bila décembre kalo tile 21 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw. Mɔgɔ minnu bɔgɔtala Alahu Tala ka so sagittaire ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ bana mini o fanga ka bon k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Dibi bɛ aw ka sira kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na. Ɲɔgɔn lafaamuyabaliya aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na. Wa layidukan minnu bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko layidukan ninnu tɛna timɛ ka bɔ a sira ma. O b'a yira k'a fɔ ni aw bɛ ko o ko kɛ aw ka hakili to aw yɛrɛ la wa aw ka se ka aw ka wulikajɔ nafamaw bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ. Kamasɔrɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na fiɲɛ ka kala ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati. Aw bɛ se ka aw sigi ni fariganw ye. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 22 la ka n'a bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw. Mɔgɔ minnu bɔgɔtala masa Solomana ka so fo nɛnɛ kalo sabanan denw capricorne nin dɔgɔkun kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma. O kunnafoniw olu siraw jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na wa aw ka ko man di mɔgɔw ye. Aw dalakanw olu fana barikalen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na. Garisɛgɛ siraw bana mini bɛ olu la ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw ka ko nafamaw bila ka wagati wɛrɛw kɔnɔ. Kamasɔrɔ ni aw ye ko nafama minnu daminɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ sababu ye ka dekun don o ko la aw tɛ jaabi ɲuman sɔrɔ olu la nin dɔgɔkun kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ fo aw fana ka lamɛnni de caya ka tɛmɛ fɔli kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka n'a bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw. Mɔgɔ minnu bɔgɔtala Badara Ali ka so verseau nin dɔgɔkun kɔnɔna na sumaya walew olu fanga ka bon kosɛbɛ aw ka nin dɔgɔkun kɔnɔna na. Kamasɔrɔ aw bɛna aw jigi da fɛn caman kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na ko sumaya bɛ se ka don olu la. A b'a yira k'a fɔ gɛlɛya bɛ aw ka siraw kan. Layidukanw olu tɛna timɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Nka ni aw bɛ se aw ka ko fɛn o fɛn na walasa aw ka se ka aw ka ko bɛ se ka teliya sɔrɔ aw bɛ se ka wasa sɔrɔ aw ka ko la kabi dɔgɔkun daminɛ o b'a yira k'a fɔ aw man ka sigi aw ka wuri
wuli revendication aw ka nafa sira sɔrɔ juru bɛ aw ni mɔgɔ minnu cɛ layidu kan bɛ aw ni mɔgɔ minnu cɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka nafa lase aw ma kabi dɔgɔkun daminɛ aw bɛ se ka wuli a nɔfɛ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ aw bɛ se ka hakilina kumaw mɛn kuma minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka jigisigi lase aw ma don nataw kɔnɔna na n'o tɛ ni aw sigila ka bolo fila da aw sen kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun bɛ tɛmɛ ni gɛlɛya de ye dɔgɔkun bɛ gɛlɛya ɲɛsin aw ma aw yɛrɛ kun hakili tɛ gɛlɛya min na o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun gɛlɛya aw bolo nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala nuhu ka so fo nɛnɛ kalo 3nan denw poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ni yɛlɛdaw olu ɲɛsinen don aw ma hakilina kuraw olu waleyalen olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kuma fɛn fɛn bɛna fɔ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka kuma ninnu minɛ ka se ka jateminɛ kɛ kuma ninnu kan a bɛ se ka kɛ sababu ye ka nafa lase aw ma don nataw kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ se ka gɛrɛ aw la bi olu bɛ se ka kɛ aw ma jigi ye sini walima don n'a nataw kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fo aw ka mɔgɔw lamɛn k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw ka ko ka di mɔgɔw ye garisɛgɛ siraw olu dayɛlɛlen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na k'aw ka fariganw fiɲɛ bɛna bɔ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni ne kun bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la ka aw ladɔnniya ko nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na doloba fila o de nɔrɔ o barikalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni o ye gɔku ale ni silolo nin dolo fila nɔrɔ barikalen de don silolo o b'a yira k'a fɔ ko an bɛna bɔ wagati dɔ la ka tila ka taa don wagati dɔ la an bɛna bɔ wagati jumɛn na an bɛna bɔ samiya kalo 3nan na o b'a yira k'a fɔ ko samiya b'a kɔ don an na nin dɔgɔkun in kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka taa kawla kalo fɔlɔ an b'o daminɛ nin dɔgɔkun in yɛrɛ kɔnɔna na samiya kalo 3nan o bɛ ban nin dɔgɔkun in kɔnɔ kawla kalo fɔlɔ an b'o daminɛ nin dɔgɔkun in fana kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko samiya o kuncɛli o bɛɛ lajɛlen bɛ ban nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin de bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye n ka foli bɛ k'a ta sanfɛ fo duguma n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye an lamɛnbagaw minnu bɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan farafinna farajɛla an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye minnu b'an lajɛ ka bɔ Suisse Chine ani Guinée équatoriale n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen fo ka taa se Burkina ma n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn b'an wele k'an fo n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni ne bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ o la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na